Ni hakilina min tun tara bɔra dɔgɔkɔrɔbaw bɛnkan tun dira ka sɔrɔ ɲɛmɔgɔyasow ta kalama. Nin kɛra Mali fanga ɲɛmɔgɔ dɔ ka laseli ye. Faransi sanfɛ pankulu cakɛda Air France tun ye laseli kɛ taratadon ko u tun bɛna u ka taama siraw dayɛlɛ ko kura ni Mali jamana ye juma natɔ. Wa ko min tun bɛna kɛ n'u ka sanfɛ pankulu ani a baarakɛla bɛɛ lajɛlen ye n'u bɛ wele ko équipage. U ka baaraw ɲɔngirilen kɔfɛ kalo 2 ka sabu kɛ fɔɲɔgɔnkɔ gɛlɛya min tun donnen don Bamakɔ ni Paris cɛ n'o dɔ bɛ tali kɛ Sahel kunkanko kan. Mali sanfɛ pankulu cakɛda so n'o bɛ wele ko aviation civile au Mali o ɲɛmɔgɔ gɛnna ka bɔ a sigiyɔrɔ la. I n'a fɔ Mali ɲɛmɔgɔ y'a lase cogo min na ka sɔrɔ a ma kunnafoni jɔnjɔn di kun jumɛn na a gɛnna. Nin ɲɛmɔgɔ sabaw bɔra k'u ka laseliw kɛ ka sɔrɔ u ma u tɔgɔ fɔ. Ko kofɔli min ma kɛ jɛ kan ni jamana ɲɛmɔgɔw ka yamaruya ye. Air France ka pankulu tɛ na jumadon. O kan ka kɛ jɛlenya ani kolabɛn kɔnɔna la. Min bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ ni bonya ye an ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔnɔ. Nin kɛra ɲɛmɔgɔ filanan ka laseli ye. Sanfɛ pankulu cakɛda so ka ɲɛmɔgɔ dɔ fɛnɛ y'a sɛbɛntiya ka fɔ ko bɛnkan min tun tara bɔra dɔgɔkɔrɔ nka a ma sɔn ka kunnafoni jɔnjɔn wɛrɛ di. A kɔni sinsinna kan k'a ka jɛya bɛɛ lajɛlen ma ko Air France ka pankulu siraw tɛna dayɛlɛ ka na Mali kɔnɔ juma natɔ. A ye min fara kan.